an balima cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu tɛ sɛgɛn ka na ye sanga ni wagati an minnu bɛ mali kɔnɔ ni mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ye ko nin ye émission plateau des stars kɛnɛ sigilen tuguni voilà bi artiste denmisɛnnin dɔ b'an bolo elle est toute belle voilà elle est là donc bɛna kuma d'a ma a bɛna a yɛrɛ fɔ an ye ma chérie ça va oui ça va ko bɛ cogo di ko tɛ cogo la i prenna awɔ a bɛ komi sule bɛ malo la dɛ malo tɛ yan dɛ plateau des stars de don ok non d'accord sa i prenna an bɛ se ka daminɛ problème fosi t'a la voilà an b'a ɲini fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye fɔlɔ bon ne tɔgɔ mariam jabati ne bɛ bɔ amdalaye boulangerie bajeliya yɔrɔ la d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o ko la e tɔgɔ ye ko mariam jabati mariam jabati donc tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min ni mariam tɛ kelen i ka artiste tɔgɔ mami jabati mami jabati faamuyali sɔrɔla a ko la voilà mami an bɛ yɔrɔ min na i ko bi n'a sɔrɔ i bɛ études la walima n'i ye études de abandonné i bɛ se k'i da don i ka école ko kɔnɔna la ka dɔ ɲɛfɔ an ye problème fosi t'a la bon ne bɛ école la moi je fais art où ça l'institut national des arts INA o yɛrɛ an fana tɛmɛna o sira ninnu fɛ voilà ne yɛrɛ ye section animation socio-culturelle kɛ e bɛ ka section jumɛn kɛ mami musique alors c'est bien ça d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan an bɛ fɛ k'a dɔn mami yɛrɛ ka source d'inspiration yɛrɛ o sɔrɔ cogo dɛ mami ka dɔ fɔ an ye o ko la ah bon o sɔrɔ cogo ka ca dɛ non a caman yɛrɛ de i da don ale ka walawalali kɛ hali ne bɛ se ka n to baro la ne bɛ dɔ sɔrɔ e ne bɛ kuma min na ne bɛ se ka dɔ sɔrɔ o fɛnɛ na kana nin fɔ ne mami kunkolo vraiment kow bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà mami y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida la cogo di munna mami ye dɔnkili kanu munna mami kɛra dɔnkilidala ye ah bon ne ye dɔnkili kanu ne wolola ka dɔnkili sɔrɔ an fɛ an ka du bɛɛ ye jeli ye d'accord donc ne ye dɔnkili kanu parce que a ka di n ye n bɛ fɛ ka kɛ jeli n bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye quoi sinon n yɛrɛ ye jeli ye dɛ mais n bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye d'accord ka kɛ dɔnkilidala ye fo ka tɛmɛ jɔn ni jɔn na ah bon a ka di ne ye ka kɛ dɔnkilidala ye ka tɛmɛ n kɔrɔw la i n'a fɔ jɔn ni jɔn Nayini Jabati o tɛ tanti ye an ka dɔ kɛ kɔrɔ ye non o ye kɔrɔ ye o ni jɔn Siyata Bare bon ale ni bon comme Cheche Sara parce que o kun ka di n ye trop mais n bɛ fɛ ka tɛmɛ o la quoi d'accord donc faamuyali sɔrɔla o ko la sisan yɛrɛ de mun yɛrɛ la i kɛra dɔnkilidala ye mun yɛrɛ la caman bɛ o bɛna dɔnkilida sɔrɔ du kɔnɔna la mais o tɛ kɛ dɔnkilidala ye o munna mami y'a kanu yɛrɛ de ka kɛ artiste en fait bon ne y'a kanu ka kɛ dɔnkilidala ye parce que dɔnkili kun ka di ne ye trop ne ka école nin tɔ ninnu na hali ni monsieur tun bɛ leçon explication na ou bien leçon sɛbɛn na o b'a sɔrɔ ne sigilen bɛ musique sɛbɛn na tellement que dɔnkili kun ka di n ye kana na nin fɔ ne ne dun de filɛ ka nin f'i ye tan dɛ d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà mami komi i yɛrɛ ko i bɛ dɔnkilida la a bɛ san joli bɔ sisan bon depuis ne bɛ 5e année la i bɛ dɔnkilida kɛ n bɛ dɔnkilida kɛ yala i ni artiste dɔw ye featuring kɛ bien sûr i n'a fɔ jɔn ni jɔn Ajiwan bon artiste tɔw ka featuring bɛ siran la ka na mais ni Aji de ta bila la fɔlɔ i ni Aji de ta bila la et ani Lil Z aussi ok d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o la donc an bɛ don min na ko bi album bɛ mami bolo bon album tɛ n bolo fɔlɔ mais album bɛ siran la ka na mais i kɔni yɛrɛ ye dɔnkili dɔw composé ka olu da bien sûr hakɛ joli den joli plutôt 8 morceaux de b'i bolo i bɛ se k'o titres fɔ an ne bɛ e de fɛ dunuya distance mɔgɔkan bon naaninan o ye n fa ta ye a tɔw ma bila fɔlɔ donc olu tɔgɔ tɛ se ka fɔ non fo n'olu bilala ok d'accord donc mami yani an ka continuer n'an ka question ye an b'a ɲini i fɛ i k'i voix fili n'i ka morceau dɔ ye ok problème fosi t'a la d'accord bini diana moledo bini kono fonyonedo bini nikamole muso bɛɛ b'a diana kelen choisir bini diana moledo bini kono fonyonedo
Benini kamole keba beba diana musole choisi. Ni choisi like ni duye diana kele choisi. Ni choisi like ni duye kono fonyo ni choisi de. O tentorola bebela koro folelo tentorola tu. O tentorola shirila kele kele misenu tentorola. O tentorola bebela koro folelo tentorola yala. O tentorola shirila kele kele misenu tentorola. Abin femma feye. Odi diye love you. Ah, mais franchement, son Jara, rien à dire. Tu as une très belle voix. Merci, donc, merci. Donc, ma fille donne du courage. Merci. Dans la mamie, on va continuer dans la question. Pour chaque jour, de mamie, elle a boulonné Waratina. Bon, projet bar venu boulon Simon. Il n'a faut du management. Il n'a faut mbaka quoi. Comme Fati. On te fait bara second. Tu vois. Au projet voilà où fait Muntu olu fana ye quoi ina fo musique konna ko nunu musique konna ko nyera ambe fay ko yere de wala clip ko nunu ni son kura ko nunu ko be sira la kana teme on mais femme fo ite wala no mais mi anga doni fo nyogo isa no na do fo nyogo ko bi na ke bisu bi na ke poyi quoi non d'accord voilà mami komi dongili da konna manoko komi awere déjà awere ba ko konna la mais mami depuis edona dongili da na fo kase bima et gela du monde soro bon ni psi ga fem fo depuis ni dongili da la kana se bima mi se ga fo ko ma gela soro quoi e ma gela foi soro non mais mami chukodi côté financièrement fin nous ne ma gela foi soro ne ma gela foi soro lu konnana mais chukodi ta e ka e nyefo c'est-à-dire ni dona dongili da la faut qu'on a si bima parce que nous me dongli da ina fo balan foro nuni fe no be ni mo mun nga mera jibe age mitara uluro na nturu la ga jatigu soro kana do musique konna la nga ko fu imagela quoi mo yede bimbolo munu bitu wa warichi ma studio warin fe nunu fans club mami jabate mo yede bi ulu ba bereke famille soro la okola mami comme yere ko kima gela soro dong le kon nala voilà sana ame fega do na soro ba mimbe groupe do la parce que amba jete min artiste dem sen chama be no ita soro chauffeur karo la be takayoro la be jeune fan ke na soro ma mimbo o groupe nyondo la bon ne be groupe la groupe to et puis groupe John Tai bon muso academy groupe yi nani jabate dite ne bula mi chek jabate fenega club la quoi donc on va ta prestation que yoro la bon muso academy ngoni o koni tagaye bula yere ah d'accord voilà mami comme yere be donc le dañ kon nala ami fega do na soro artiste ba do wi de medo ima si oui ni biso ko lu fana to citoyen wo yi de medo comme na ganya foli kan fana ko la bola ko che ni mawuli ga si artiste ba fu ima nin korom so yere te nani jabati ama fata nani fa korom so ade korom so de do de kana ni fone o de du fole fleni yere donc ale de bi demain awa che fana bi demain ko se be parce que am to wa répéter ñoo fait quoi ok d'accord famille sur la akola donc mami comme yere ko kima gele soro donc le da kono avec comme de paye e ba la phobie no adama dama am fe ga donc li porte munu day le mami yere ma yo opportunité munu soro ikida do le kanyana nya fodi kan bo donc li ku bari dale ni ina fo juma ni ma gele soro donc li la ni tu besoin fena ni nga fanu te mindia nte toro ko ante segen comment no ko se ve d'accord famille sur la akola ok mami kuma famille voilà et mami samba ni li fait iga morceau munu ibe munu daw o morceau nunu ibe ulu ido bena ila chudi en fait bon iga morceau nunu ide abina soro na soro ni interimsu do ni do kele lo binu wa fe munu rencontrer nere ni bolle takulu se ko ke dongli
Oh mais il te kuma les faits de la société n'a fanga sina ta nuni ni mogoniya ko nunu i tout le sujet abordé ka dongolo kono. Non, olu be sira la kana. Ah to man jamble. D'accord. Mais kumara mogo kan quoi. Mogo kan. Voilà. Mami yɛrɛ ka rêve fana ye jumɛn ne ka rêve o ka ca dɛ o fɔ ka na tɔw ka rêve ye kelen ne ka rêve tɛ kelen dɛ ne ka rêve ye fila dɔrɔn de a ɲɛfɔ ka na ne ba ka ko ani ne ka dɔnkilida ko ne ka rêve ye o fila de mais i bɛ ka rêve jumɛn na mun de ka di i ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn a ka di ne de ka n ba bɔ nɔgɔ la k'a ɲɛji ja ye cogo di ka mun k'a ye ko min ka d'a ye diɲɛ kɔnɔ n b'o kɛ parce que mɔgɔ t'i ba sara sɔrɔ kana ja denmasa i t'i ba sara sɔrɔ dɛ mami an t'an profiter nin yɔrɔ na i ka acapella dɔ kɛ k'a ɲɛsin mama yɛrɛ ma k'a ɲɛsin mama yɛrɛ ma problème fosi t'a la den wolo ka fusa den lamɔ ye muso ni sɛgɛn ne ba ni sɛgɛn muso ni tɔɔrɔ i ye den nadon ka fusa den wolo ye muso ni sɛgɛn denba ɲuman muso ni tɔɔrɔ den wolo ka fusa den lamɔ ye muso ni sɛgɛn muso ni tɔɔrɔ denba ɲuman. Voilà mami, merci beaucoup. Son jara. Voilà mami, kuma bɛ dugu kɔnɔna la bɛɛ b'a kalama. Ko min bɛ Bamakɔ yan sa dogo tɛ mɔgɔ si la. An yɛrɛ b'i ka statut fana suit. An b'a jateminɛ i bɛ kuma ninnu caman fɔ. Voilà, o affaire tɛ dɔwɛrɛ ye. C'est Sidiki Diabaté et Mama Sita. Mami yɛrɛ hakilinata ye mun ye ko in na? Ah bon. Ne hakilinata ye min ye nin ko in na ko maliyɛn tɛ kɛ foyi ye maliyɛn kɔ. An m'o kuma faamuya. Maliyɛn tɛ kɛ foyi ye maliyɛn kɔ cogo di? Bon, maliyɛn tɛ kɛ foyi ye maliyɛn kɔ. Ça veut dire quoi en fait? Tu veux dire quoi par là? Bon, ne bɛ fɛ ka f'i ɲɛna dɔrɔn de. I tɛ mɔgɔninfin i tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ quoi. An yɛrɛ mɔgɔ ye Sidiki ye, an yɛrɛ mɔgɔ ye Mama Sita ye. Donc je tɛ se ka si labila si. An tɛ se ka foyi fɔ nin ko in na parce que a ma k'an ɲɛna. An t'a dɔn min kɛra an kɔni balila ka Sidiki ye kaso la. Tiɲɛ yɛrɛ la artiste la gosi ma ɲi dɛ. Mais ni mɔgɔ ye kojugu kɛ problème bɛ se ka jouer mais ne kɔni t'a dɔn min kɛra dɛ ala ko tiɲɛ ne da yɔrɔ tɛ nin ko in na dɛ. Sisan mami e bolo après ça ni Sidiki bɔra nin ko in na sisan nɔ est-ce que a bɛna kɛ i b'a fɔ kɔrɔlen tuguni tɔgɔ ni fɛn sanga min b'a la? A bɛ juguya n'o ye yɛrɛ. Kana nin fɔ ne. Artiste ba de bɛ min ye kaso kɛ olu. Sidiki ka talent ko tɛ ya. A bɛ tila ka juguya ni nin ye. Kana nin fɔ ne. Wallahi. Ala tɛ ji to nɔnɔ la o. Comment ça en fait? Je veux dire quoi? Ala tɛ ji to nɔnɔ la dɔrɔn bamanankan ka gɛlɛn bamanankan i b'a fɔ mais n'i ko k'i b'a expliquer a ka gɛlɛn quoi. Mais Ala kɔni tɛ ji to nɔnɔ la. Ok d'accord. Mais mami kuma min b'an bolo sisan nɔ question min b'an bolo plutôt ka ɲɛsin ma. Komi i yɛrɛ b'a ye yan ici au Mali surtout voilà émission ni ninnu bɛ kɛ casting ni ninnu mami ma kɛ participer émission foyi la? Bien sûr an ye émission caman ba de kɛ. I n'a fɔ émission jumɛn ni jumɛn? Ministar, Malistar, Plateau des enfants. Bon ani an ka école la émission dɔ tun bɛ kɛ ko fɛn dɔ Plateau des stars. Voilà. Donc i ye olu caman fana trophée sɔrɔ? Ah bon n yɛlɛla sanfɛ mais n ma caman trophée sɔrɔ dɛ. D'accord. Voilà sisan nɔ mami an bɛ fɛ ka dɔn Mali artistes bɛɛ je sais que artistes bɛɛ ka di ye mais bolofaba bɛ jɔn yɛrɛ ta kan mun ka di ye ni tɔw bɛɛ fɛnɛ? Siya Tabare, Fatumata Jawara. Munna Fatumata ka di e? Fatumata ka di ne ye quoi bon kanu ye fɛn dɔ ye t'a dɔn kuma de ka gɛlɛn ne ma sinon bon Fatumata kɔni ka di ne ye a ka di n ye yɛrɛ de n y'a kanu a ka musique a n'a ka style ninnu
aga fɛn bɛɛ de ka di aga comportement yɛrɛ de ka di n ye quoi aga comportement ka di e bɛ se ka dɔnkili dɔw la bien sûr i bɛ se ka kelen fili an sansan uko bindi ke mi manne ko to fe fundi ananke uko bindi ke mi manne ko to fe fundi ananke kone kume alaman fe alama en fili ne ko janaka kone kume solo fe solo en fili ne ko janaka uko bike di bisa uko bike di bisa uko bike di bisa uko bike di bi. Voilà, mamie, merci beaucoup. Adjara, voilà. Sinon, mamie, je vais faire un album qui là. Album, tu as un projet là, ni wakatina. Bien sûr, album, minga projet là. Quand je vais bladro, ko bina yi quoi. Parce que quand tu fais un talent à que n'ira binti se ga yishini quoi. Anga yedungo dori kadauni. Donc album benale. Ala télé. Quand je fais un bolo dalenti bolo walma. Bon, pour le moment, concert bolo dalenti bolo follow. Mais abina bolo date me fana. Baby. Ah bon, si moment concert bolo dalenti bolo follow mais amiga wole antika songo accepter follow. Oh, mon autre songo accepter. École cours quoi. École cours ni fait on. Itiga c'est vrai qu'il y a flabe ka dignere. Mais ga école me fana ka musique école lido. Mais ça ni ga ko ke ba nyeyini follow quoi. Donc me ga nyeyini follow. Avant qu'il nga douala. D'accord. Voilà mamie. Ame domina iko bi. Donc li rebe e re mami bolo chudi. Bo donc li ni ga vidéo. Mais c'est à cause de mon papa quoi. Ni musique à nous parce qu'il y a qu'on kada ali ni ga ke donc ni dalai quoi. Souvent toi donc lu dia. Bi donc do sebe ambi donc lu da ñogon fe mais ala ka hinale la quoi ali bana brama jabati. Ala ka hinala ka de sumaya. Ale yɛrɛ kama ni donc ni do ba yɛrɛ kan quoi. Comme mambi ano antena doni kunti ko donc ni bien. Ala mana komi ke joni setola papa. Ala mana komi ke joni setola baba. Tunya dido ni ala tunye jalaki wakaye. Ni tuma jalaki kasabu ke papa gasaya ye. E ala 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 muna iya nufatanya uko saya bidin tuana ye ala muna ima nufatonye papa tarida ala kainala papa. Voilà, mamie, merci beaucoup. Son Jara. Donc, mamie, on va continuer ni en racoyer. Eh, mamie, cachou de braquer. Et t'es caché. Aïe, kanaka, si ça. Et puis, c'est normal, hein, vu que je suis très, très, voilà, émotionnée donc, avec famille. Hein. Tu vois, c'est la vie. Hein. Mais, Allah, il t'a amené, tu comme non, chita ou t'en tout, on aurait chité tout. Janatige bete tant que ma ba nali yere koni ma koni ite ba ntali mala donc c'est la vie continue en fait ma chérie. Mais ça non mamie comme au yere ga donc les milliers de musique milliers qu'on na manoko donc do kuma kuro de meme ni artiste be nyona jeli kuna la même chose rappeur kuna clash be bien fait o demsin do fana be fait ulu nyebolo donc la chukum na ulu nyene be foko ka jimi dron de lo à boire ulu bolo barate ke mena donc lati ne be fait même ka conseil di chukum na mo be famille surtout munu be munu tika ko famille munu be ka musique ta légère là ou ka famille sur quoi en fait. Bon donc l'histoire de quoi. Comme nous quelle life si vous lui expliquer mo nyana na soro ni ko judo pour que vous nyona kana mo wero soro. Quant à moi quand même Angel Demsen kura bolen nu ne ba andili yede de namanga carrière ke anga na ke comme korbalin ton kele bayan fan fe ma fo comme donc di date ko yade mais a kele bana koromatigel nu na critiquerata nu nga parti voilà anga na dolula quoi anga ko ke benin kele a kono quoi kasati kele na wa dume be na wa to me jonga mana kula
ite na wa tɔgɔ mɛn mɔgɔ si ka manamanako la n'an ka ɲi ka artiste kɔrɔbalen lajɛ an bɛ Nawa Dumbuya lajɛ ka Umu Sangare lajɛ pour que an ka k'olu ye parce que olu da tɛ mɔgɔ ka manamanako la o ne kɔni ne bɛ conseil min di ne ɲɔgɔnna ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denmisɛnnin ninnu yɛrɛ an ma nɔgɔn dɛ dɔwɛrɛ man d'an ye kɛlɛ kɔ an ta bɛ juguya ni kɔrɔbalen ninnu tɛ o parce que cɛko min b'anw na sisan a tɛ mɔgɔ la. Ayiwa kuma faamuyara mami ci lasera kuma faamuyara voilà mami an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i furulen don ou bien si tu es toujours célibataire. Bon ni ma furu dɛ. I tɛ célibataire fɛnɛ. Si. Mami ko foyi tɛ kɛrɛfɛ. Ay fɛn tɛ kɛrɛfɛ fɔlɔ. Foyi tɛ. Voilà, comme mami émission sera kuncɛmayɔrɔ ma. Maintenant un dernier coucou pour les fans, pour la famille et tout le monde en fait. Coucou mes familles. Fanu n balimaw n sindiw n kanubagaw n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu sigilen don ka ne mami lamɛn bi tiɲɛ yɛrɛ la dan tɛ foli min na n y'o k'aw ye quoi aw merci beaucoup a diyara n ye trop. Voilà, an lamɛnbagaw n'an kanubagaw an y'o de fɔ ye an tɛ sɛgɛn k'aw fo n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna émission kɛla tɛ lamɛnbagaw de bɛ i la donc an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye dɔrɔn restez toujours connectés sur Mali Kunnafoni TV.